adamade anda to chinako alas bachi mi ni mali petumba ko ni mali petumba fe o de desura ka ke jugu savoi de me barata la jinoronta la telita la fouille faille de beka defasa parce mugota fe il demande que tu étais ban ala Maliam tidala la suba tu la faut kuchon a kofe masita fe bi absolument kabu ko musole bobe tellement que malien beya bla fa kelen de kala defasa har kasum ta formation kata ya fameux la ka juju makeneka tu les galon tu quoi mangena fa ele de tara de ndeme ou te bola bania ta bi mim tu la faut qui ta tigne muot sita ko bi na ta susma beke obeta soto ma de jo araida la ka emprunté outro pour cela fera non rakata le chofena ala suba chiga bla kabla dorme mwa de do koloma ala karina ola ka o daro suma mais nete chigin lunade nebe chigi anda fama o dela nebe chigi anda kili tigala o dela ado comme la kili tu la voir raketo de ado comme bala te avla quoi biv lahi ado comme bala de te amba kili tigala o la quoi to ko beto ka dinka susimo ni fe unke aye ni to kole non ase de aouye D'ailleurs, quand doit avoir comment là. Mais n'est tardon, à la qu'il était là où ka bala bla kunjmena, kuka tubla, kana na follow che, kan bla letara, ni lâche im kosan. Ayen nin pas prononcement que la ke par para kanake, à la bourse savo la tomina. Mais t'as tout quoi temps perdu. C'est décevant. C'est décevant, en bas les chanchana. N'en voilà fana, mini sola, baya ya de la doroke, que taille jaune. Dem sener kala be vung medin e lâché de soya minadom e ko soya kelenta e sola kelenta ta sola i ka jaman nogole ni monde abo soya non faire anyem matrakita om non faire ka u chancha en le red là-bas là aussi quoi va pointo en la main a nyava la kunu fola e non men ko ne bem le fauteuil jaune wa la ni matchi fare collegita eta de juani ko la kete parce que il y a leur mouina etara ani n'avait moulo balian bena ela eta be juani ko ketai kana savali beno kuno te kele yede suju to fe yele ta kho suzi kam wa minat bi sujma ka ket bi wana ta blabi boite inde asimi de be juzu bala ko sma kili tire te ta foko de ta te mikela na volma ta ta comme lui kuno zuzu muluntu bote bide ni mena la cour de sege de ko sele avec un d'état avec un d'état. Ah, et car pam pom tinani. De la ribeti boka palan qu'on a raté bien. Ambe non de chanchala. Ninja sigo kumbaman andado ni kodun de la ka voilà. Nebalo ambe folani bukinani malika bolantani. Amba nini mali dem befe kanyune bukina population befe. Anda nim kwenke ina kumi ko make quoi. Car kena comme plonge. Marchi kana demisi ko. Marchi kana si pour vous que Mali Burkina ambe de fakelen pakelenye. Anga, ça que meilleur fitina et ambo invite tout au là. Min ben la ni fitina et ani la demande non-entier envoie invité. Ni qui est sekene. Asimini Ibrahim Traoré tournant la nyoromole de pepe masse. Malika dje, ya famna bala nina kupu ko ka de Burkina ma. Ni tu sekene qu'il manque. Para nurona mimbadu nyoronte Ani tambe me banabe. Ani ambe kele mina Afrique kolobe. Ni qui est sekene d'être balanta t'es pas pareil. Para. Ni qui est sekene. Ne me. Ya fa comment on de quoi. Ya fa na ko kana je fen chama ko ka de to ma ni tu est sekene de. Balanta il net. Mali naudon. Mali sur naudon trem qu'on a kana balon avec temps. Ayato Burkina Biba dendo. C'est tout. Fa parate. Ah. Non falamake. Ni Mali Grena. Madame supporter wa qu'on a tegalé avec faux. Mais Burkina Faso n'a pas joué au bido. Par rara qu'on a mis son diamant. En mode de fort, pour des gars fitness invité. Parce que bébé na, du be al non fait à cabo rapidement. Fa des savons nous me fait ka, am kum kalinorna. Fa des savons nous me fait anabla norna. Ballon tam don flené à fitina cabo. En cap ko sur vous peke, voilà ça qu'a fitness invité. Ne Burkina bido. Ya famara nebe tegala fo. Ni Burkina budo maluku nebe tegala fo. Ni Mali ye budo Burkina pour nete tegala fo. Au Kakou ne moune, ka Kodjo invité. Parce que les deux pays là, c'est la même pour nous. A befa kele mbakele. Ambe bala minabi.
a ka bon ni balontan ye a ka ɲi ni balontan ye i y'a faamuya ba a bɛ hɛrɛ lase an ma ka tɛmɛ balontan kan a fɛn fɛn bɛ na ni fitina an da t'o o la an da t'o la dɛ alors an b'a fɔ Mali population ani Burkina population a ye ko sugu bɛɛ kɛ walasa ka fitinɛ invité kɔ an nana se ɲɔgɔn ma voilà k'o fɔ bɛɛ lajɛlen a bɛ nin kolonko la ka se population ma ko bɛɛ k'i hakili sigi bɛɛ k'i hakili to yɛrɛ la min ye mandaya yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a man ɲi min ye fitinɛ ye nin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a man ɲi bi hali an man ka ɲɔgɔn dala minɛ ala de ye balontan ye k'an ka voilà k'an bɛn ɲɔgɔn ma mɛ an ka ko ta ni hakili ye an kana ta ni dusu ye an kana dusu bila hakili ɲɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ min ye conseil des ministres Assimina ka ministre bɛɛ sigira ko min ka kuma ani comment s'appelle Ibrahim Traoré yɛrɛ y'i to Burkina k'i da don Assimi ka conseil des ministres la o kumana ninnu kan i y'a faamuya b'a la min ye CEDEAO jugusagoden ye min y'an danbe bɔ an na ka an kɔ jeni k'an ɲɛ jeni n'u tulu sigi ko communiqué ma lettre ma ci olu ma ko Mali ma lettre ci olu ma k'a fɔ k'u bɛ bɔ comment s'appelle CEDEAO la lettre ci l'u ma k'a fɔ comme aw ko lettre ma ci anw ma lettre filɛ nin ye aw bolo anw tɛ CEDEAO la tuguni o bɔlen kɔfɛ an da entreprise fɛn fɛn bɛ Mali Burkina Niger i y'a faamuya b'a la olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na olu ka baaraw bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na décision tara o fana la wari bɛ labila ka entreprise k'olu dɛmɛ walasa u ka baaraw kana jɔ n'an bɔra yen nɔ min ye an ka comment s'appelle passeport ko ye olu bɛɛ bilala sen kan an ka passeport o dilanna ka ban pewu an b'o image fana yira o la ka yira a la k'a fɔ ninnu bɛ baara la AES passeport filɛ nin ye voilà parce que ne y'a fɔ aw ye o an ɲɛ b'a la AES passeport de filɛ nin ye AES sɛbɛnnen b'a kan ani loloni saba jamana saba AES o passeport ko olu bɛɛ bilala sen kan n y'a fɔ aw ye o don ko n'i y'ale a ye décision ta ka bɔ CEDEAO la u y'a sɔrɔ que an ye préparation bɛɛ de labɛn labɛn bɛɛ de sabatilen don min ye wariko ye o min ye passeport ko ye o i y'a faamuya b'a la an ye nin bɛɛ dilan ka ban pewu parce que i tɛ se k'a fɔ i bɛ bɔ CEDEAO la tan ka sɔrɔ i ma labɛn sabati i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ bɔ CEDEAO la tan ka sɔrɔ i ma baara kɛ fɛn fɛn tɛ taa hadamadenya kɔ passeport wo wolosɛbɛn wo min ye carte d'identité ye o n'u baara bɛɛ bilala en place an b'a fɔ malidenw ma ani nizɛrikaw ma ani burkinabew ma hali bi an bɛ ka pasante k'a hakili sigi ko mɔgɔ min yɛlɛnna mɔgɔ de minnu ça veut dire que jamana bɛ mɔgɔ minnu bolo bila o b'a k'a sago ye an mago bɛ fɛn fɛn na ninnu b'a di an ma min ye passeport ko kelen ye a bɛna ban pewu min ye carte d'identité ko nin bɛɛ bɛna bɔ a la i bɛ sɛbɛn sɔrɔ facilement nin jamana saba wa bɛɛ ka sɛbɛn kɛra kelen ye an ka passeport filɛ nin o dilanna ka ban pewu a tɔ ye tɔgɔ k'a bila sira a banna a filɛ passeport bilala ka ban pewu Assimi ninnu kumana nin bɛɛ ta k'u au conseil des ministres la min ye en vrai job ye ale fana ɲininkara ko CEDEAO ko dɔnkolondenw filɛ nin durant les présidentielles ce midi un conseil extraordinaire des ministres est convié pour se pencher sur une décision historique le retrait du Burkina Faso, du Mali et du Niger de la CEDEAO. Les membres du gouvernement, les premiers ministres et le président de la transition, tous arrivent dans la salle des banquiers dans une atmosphère détendue. Sur la table, des mesures prises par Bamako suite au retrait des pays de l'AES, la CEDEAO. Le chef de la diplomatie malienne, Abdoulaye Diop, rappelle d'abord les motivations et la nécessité de cette décision. La CEDEAO est progressivement devenue une menace pour nos pays. Elle est instrumentalisée contre les institutions de nos pays, contre nos États, contre nos populations, avec l'imposition des mesures coercitives qui ont un impact sur nos populations et même des menaces d'intervention militaire contre nos pays pour une organisation que nous-mêmes nous avons créée. Et par rapport à cela, aujourd'hui, nos chefs d'État ont pris une décision qui est une décision de CFG. Comment il faut CEDEAO kɛra jɛkulu ye jɛkulu min bɛ mɔgɔw faga jɛkulu min bɛ jamanaw ci jɛkulu min bɛ afirikanw dan bɛɛ b'u la CEDEAO kɛra o jɛkulu de Diop filɛ ne kana segin ka kuma kan ne y'a fɔ yan parce que fagasi de ta kɛra CEDEAO ye a fɛn fɛn bɛ afiriki latanya fɛ fagasi t'o fɛ CEDEAO sera kun min kama CEDEAO bɔra k'o hukumu kɔnɔ a bɔra o minɛn kɔnɔ e ni ala na kira can bɛ t'o jogo de la asaden kɔnɔ wa taga ɲɛ bɛ mɔgɔ nin kɔnɔ mɔgɔ min de faso fɛ danbe bɛ mɔgɔ min na e bɛ to nin CEDEAO koloden in kɔnɔ wa bɛɛ lajɛlen na b'u taabolo la bɛɛ lajɛlen na b'u taabolo la an bɛ to nin kɔnɔ cogo jumɛn k'a yɛrɛ bila état la
tan fana bo fora kana jama uchia anti to kona be anti to kono shimi ya fa mera u kana danda visa do ani no de ya fa mera ka kurocho ani no visa tede na tadu ka barazi do ani no na tadu ka u ka ni ne l'accident do sigilenya kwa ku ani tola bena binjamana kono donc a visa de bena do ani no c'est sur de bena do ani no c'est sur son beta fois que mena c'est sur son tata 1 milliard là en dambe ka boni fembe anda ele ma holona ka boni fembe siki de las anda boy anda ni la mer au mwimba la kwanda tu seda o tum sigla ko mintama ya famia bala ni koye afiliki jamala misro ya famia bala anda fala no ka po deme ni de que seda o se ikai ni koye maliso jamala tobe fala ya famia bala no ka kana maliso be ni koye ya famia bala Burkina so seda o jamala tobe fala no ka kana Burkina so ve seda o sigi kuno de keleyani balimayani sinviani ya famia hedali makali ambe se ka fase tourna me français na seda o kartai ameno WD la raça den aya o siga pa media ola ambe mendo na o tumba to 600 tonta so ni niveau là anya be mena na o nya tumba la 600 tonta a tunte ke du sa we pas ide partara de plateau ni noronche na voilà seda o la korodi tambulo hade du ko le kana tambulo ya fan la bala halen pu ko le kana kambu mama so korodi ma andambe ade buena ambe segan dambe ponante anga rajeni moka na to seda o la il condamne avec la plus grande fermeté cette décision, qui me semble totalement contraire aux valeurs que porte le peuple malien et le Mali depuis son indépendance. Je pense que cette décision est grave, elle est conduite, elle est prise par une transition qui le rappelle le fruit de 2 coups d'État, et elle est le signe d'une course en avant vers le pire. Et j'en appelle à la CEDEAO, l'organisation régionale, et à l'Union africaine pour prendre les décisions qui conviennent et que la France appuiera, comme on l'a voulu faire à chaque fois qu'ils ont pris leur responsabilité, que je condamne avec la plus grande fermeté. Là, je compte m'entretenir dès demain avec le président Nana Akufo-Addo, que est dans l'exercice de la CEDEAO pour l'appuyer à prendre toutes les décisions utiles en la nature. CEDEAO best yuto mena asigla ni yalawa. CEDEAO best sigido mena dinta dunalawa. Mun de seda o kanintai uba ila ka fo lashi don de seda o kuna aya fo de ko kudatan lim kelam badila ko la mane po asimi mason adetama asimi makoto adetama asimi male sabupe ko ale seda o bolede u ka samson da anka u ka samson da malika ko ale de seda o bole ku ka samson da anka ko seda o ka samson da anka seda o de samson da anka done da seda o aya fo de ko ale asimi wole telefon na quand fait asimika le kam savata asime maçon a quoi asime ni maçon oma mais c'est là où le pas Samson da encore aïe c'est là où le c'est là où Samson da encore ne va là on a ne vous êtes na des faux on comme bestra min ko de jelen de mais ala be palka da na domo do il met à la base ça voit que domo do nim palka tu met ka filin muna c'est ça qu'on dit asmina aussi sur la mais pas cas de tout là ça va beaucoup mal sur la comme de la papa parce qu'on veut quand même fin des cas anga nato den jakulu kon ya feme bala illa asab do ka ila to fotwa u jamanana ta afrique dilisant de wule aya keta u du bakete na le fem fu yu bake ambe to la ante pala dante pala sini kod vara kana danka 16 jours de mali chade ya feme bala u ka wali yele tigali no roche wolma u vese kadmin ko ka ke kwa mais on dambe de kaboni fempe anda jamana ba jo fana abejo chu me fana na mbuto Foi da massa que cof. Foi da ta ton amène Israël là. Nemin seka faso joti ferme ta sale gueule. Nemin ta tanine amba fui mako alaka kini da ki daros ma. Ni kumanda bi. Ni be chinyaka mko babo. Ni kumanda bi ni dambe bi da mko babo. Watu nambe kan dambe nyini. Ibe muso kolon de ondo sigilenya. Amanda keta. Nambola nunko korodite. Nambola nunko damana konadon mesene. Jamana jumen de Jotola ni mro masene. Jamana Jotola mro sara do que la handicapé. Do kanda fulu tiena. Iba kila suku pe jamana jo sefe. Abala mfon ye. Ewa mulumbe pampa la commande à boire. Est-ce que Ninkanda dabo? C'est là encore la voix. La question est là. Ah, on ne veut pas savoir dernière.
est-ce que ni de taille Sedao Yowa? Sedao ben ninta jamana kola. Nous devons ninta do Sedao la. Sedao kakola. Sedao namro de krav lashi donye. Ko molaka minka jega matla ko kanka. Ane lashi tsega barake norofe. Ane juan tsega barake norofe. Ane sarat tsega barake norofe. Ane wut tsega barake norofe. Ane fadin savu tsega barake norofe. Sedao kera fadin savuye. Sedao kera bas lamso savuye. Sedao nyamro appel lashi. Ane ulut tsega barake norofe. Ma fana baflu. Ni stam kolam bemi buluka blakachi. Nam bola sera la nord de beke sababu ya famia balaka courant blava ala kartu courant ka shikane tentidi. Courant in kofe herebe. Am de frase en. Sezu me bamblun kamba sala. Mon me frase pour le benan. Am me frase ya. Kati sezu ni be ambulu. A 16 euros 16 nkamba salade. Ni malin ya sera Côte d'Ivoire au te passier. Ni à la scène 16 jours de malin de Côte d'Ivoire te. O te passier. En dame de carbone fembe wa malin dembe ya famia. Assez minu ne pas ni encore de la barre de chinei. Que des lâches. Que des fils de pite. Ni ne ni bonnement ou te mimi. Kuri mala tombo bolo ma fouille ça. Kuri mala tombo bolo ya face au chi. Kana na follow buja. Kan don bali kala na kan bali docteur sur la kan bali fembe la. Pana jamala la fleur. B mara minalu lamde ka avancé. Ubandala suwa kana keta kala keta. Kuna atumé boule pour gemaka ke chocolat. La question est là, comment atumé est de boule femme de kalfala femme de déliment. Il sera kachali malende beta ibeta kilomatiser le connaît be ou du kono. Femme bela ti dembi boule kika barake chinaka. Et yem barake na fo onni. Tu n'as rien à faire. Il m'a fait que. N'abe kule na churomina. Wallah bilet cho chema sigi elama. Ambi frakat la kanye de fa. Fasu jo na musala ratide. Ou bali del femme fait be pampama. Nande cho cheta itegama. Ambi bata sauté à réel béché à la bête. Parce qu'avec Moka, avec un mot ne devait encore. Un débat au Seda ou les mille ou des dames voilà. Un bateau Seda ou Barakata la tuna que la France était. Au de la en voilà là. Seda te gabala kenetier. Ou bega frasi sa boleke. De ma kolon kuma kanka la katemea. Nae cho chet tai. I boshema. Yafana bala andi wolo faraflay. Que des fils de pite. Une condamnant répond une grande femme des filles qui me semble totalement comprendre. Ou non, non, que porte le peuple maniant une manie depuis son indépendance. Je pense que cette décision est grave, elle est conduite, elle est prise par une transition qui appelle le fruit de 2 coups d'État et elle est le finir d'une course en avant vers le pire. J'en appelle à la FEDEAO, l'organisation régionale, et à l'Union africaine pour prendre les décisions qui conviennent et que la France appuiera, comme on l'a fait à chaque fois qu'ils ont pris leur responsabilité, que je condamne avec la plus grande fermeté. Là, je compte m'entretenir dès demain avec le président Nana Akufo-Addo, président en exercice de la FEDEAO, pour l'appuyer à prendre toutes les décisions utiles en la matière. Bula. Aseme bane atama. Aseme pour pas toi comme guna pour la mali de la yinituo aller asme le bas pour mali betu tout mal le bouton et tu n'as qu'à mali fait kate malika aller te tout dévoiler le boîte écrivain a konodo mais c'est dans nyamro le va samson da malika ayu wale we samson da malika ne mu de modèle oui quand va ton ninja pour le tu sans voter on a été qu'on a bi nambe sambesa ni tolo baso la baso nambe sa ante ta qu'on a ben ta qu'on a fini na mande me fa la niba c'est la mikake ni voilà ka fo c'est là vers sikitom na siranya la inyo gola pelanda bedu ala oluka ko anda bedu wala ambedu se sont oluka ko la oluka ku ambede se sont à alawa evanda oluka ko la wa olu de bu sigilam tuwa ya fa nabala ka am buloke anyire kalai an anyamu ya fa meba kuru pla anyire lo pa ire fa an anyamu ya fa meba kuru pla ukanga eta kadi uluma ou des bana Asmit Lela, ou des bana Ibrahim Traoré Lela, ou des bana Abdavan Chanit Lela, ni mimbe kokake, c'est donc baloté sur les bessa, et ou masi te hera sur la face du masani, hera ni nutola, à teta galeako, c'est vous Canada dans an Côte d'Ivoire, ya femme nabala, ou ka, m'ta de me la photo mais là là, ou ka fin d'ou an inorata mite 16 jours erré, ni sva idebla.
nala na kira souvent. Ame teme kabwe non. Ambeta anda sura uye falim ninke comment ça s'appelle. Ana Maziladje. Oui, tout se fera kabwa akilement. Actualité de faire là sur le terrain, c'est un commentaire soué Amblay Sako. Dimanche 28 janvier 2024, aux environs des 6h30 du matin, plusieurs terroristes ont attaqué simultanément les villages de Fabakura et de Bouyadiouare en faisant des victimes parmi les populations, en pillant des biens et en emportant plusieurs bétails. Alerté, le vétérinaire aérien a procédé à une fouille milicieuse de la zone avant de déceler leur base dans une forêt au nord de Bassarouare. Di andaramangu ambe koni luan blessé ambe ka perdre non nakata ambe ka tosu fara ambe ka medeciment fara ya fonia bala ambe ka ino openi fara ambe ka pela jele fara kaka bi andalamado na ye choche so anyamde kunchi kita fara bi andalamado de ambe comme luan blessé tamte ambo parce que anyam min kreta vlamde fe ka bere récupérer bi tout so kubekachi minyo jugu yo rube ka molo ça ambe ka tana be ko allez amde kulu côté c'est trop amde kulu fara andalamando bide to chamali joani dambe temeni assez bani afala ve anamina bambulo alaka bakabo asimenane asime tumala atndeka sabwe ni asime tumala techo yo barka me asiminade to chokiba kelebe alabi halak to chokibe blakuntu wabi alabi mongosa parce qu'avec China de Kaba face au fait qu'elle a tout au tala et va me reciter ça la capone seraga à des China de Kaba ma city cette China là tout sur un look d'effort minisimani ou le sudo ya fait voilà c'est d'ailleurs à nous le fana sudo c'est 5 sarel à nous le sudo allez à nous le fera enfin si à nous que tout ça oui andala mado ambeka de la masse de katane ka patch fa akata ala ka baraka de tu ambe boy non Devant nous, à voilà, ko am voilà seda wola. Mine elle fera ses moyens ou le communiquer. Ya fait même voilà ko le digitiera. Ou le mabosara ou le tachana. Ou le di dalem tumbaka. Ta foko oni malini buik na na baradam ne non en fait. Quand boile m'inflene seda wola. Ko le digita quand tu ka fa de frasi bena. Barake ninja manan kono tukuni. Kuma itinya de na madala na osembe do itu de passa avec avion bana ay avec avion bana la war bana la fembe bana ania ate ak avion te kayo ak avion ate do mali kontun ay le frasi mo be kasila bi akabu hakilema le frasi mo ko lo ta chena tigena ko hale ala ko lo fora de quoi ko c'est pas la ko balo ko ele ko la tuni quoi et le frasi mo de vekane fo ko kada kunjumenka ay si jamana sabai il va dans l'outre voilà même bon côté l'autre là 1 milliard par jour ninja mana ça va Mali Burkina Niger il est facile que l'MP autre 1 milliard de bois encore par jour milliard kilin les autre mot de savoir encore club B ça va ben joliment milliard B ça va club B ça va ben milliard raquet joliment milliard B ça va a fola quoi bola c'est là ou là ou digi toi tigala parce que assez minutes tena son tour ne quoi avion quand il y a les avions mambo ah les avions mambo ne et le français fana soudonné ou des camro ya famé voilà et le français mo kunu ko e kasanke ça ya famé voilà ka et le français ka a meleke kasanke kono katabla ka budo sola ka soudo te ou do siente do AS kono tuni foka dia do ko le meleke mwa mo ne be ka keleku ouye no e seda we an no de non to en fait on a no le tenu connaît ça va tout bonner on a ka indépendance et le français c'est là on a appelé ka pro d'impérial on a fait sous ça dit comme moi de casser sur là et le français moyen casser comme akabo hakilem ou yo coulé comme akabo hakilma ja ça afrique n'était pas pareil côté voilà sur l'américain il a accompagné au te voilà sur l'espagnol boulot espagnol il a accompagné pays vous voyez on des compagnie ou d'étudier quand si là c'est intégrer pour notre terrain ton te en boulot avion ton boulot faut ton boulot ou le comme va faire bête
grâce à CBP, à la compagnie de lama. Ou de la nine moyo côté asmi faire quoi, ben toro fukata mateme. Jamanal pe mika transport de kaka. Jamanal ben nika compagnie de kaka. Jode sena wa hele katwabu. Ala te suno kote. Faut ala ponga semichi on. Jamana ti mika compagnie tabul met twabu yan va compagnie bedjeni. Allez, tia min flel hotel ke mi flel Guinée Mamadou Doumbia. Ou ya dado Guinée Kina la premina. Ma korea wele 1000 fois. Ma sur la temena mon sur la peut-être là. On ma comment s'appelle Guinée na ma doche bla. Kwa bio koda ka gara ke ma medaba ou rani bichada ma makala. On de khela sur la furu senda peka. Ka on qui a commis à la montre là, à la ou de la maison en game. Ou pana asimu klema. On de senen ku ka polo ku ka minoro ku ka geleya ku ka fen pelete don ku en sigle menape. Ni senen ko fe khere patende pe. Ni senen ko fe la fiape. Jamana sima chop na ma toto. Jamana sima chop na ma do suka. En sigle menape. Nambe sambesa nambe balombe palo. Non de beke solata wala sa mali on la faire la ka on ke solaka wala sa mali on la faire. Compagnie tambolo. A khere bebe do le do. Du coup panga. Et de France me robe cassé là. Wallah voye kasi kaka bu hakilimo. Ambe gode kuye ala kahino la kuta osmaya asime de beate kernapi. Jamala baby kentre de défend. Et me quand qui commis. Ça que ha quoi barom mi le chuo ton rekate be on kapi la mien kale alala. Ou ka baram. Pa ou mi le chuo ton rekate ma fi de kon quoi. Mais asime klela ni be de ban la fia bena. Abeta wala ta fi ki harate mia. La shi bala ke bale nou. Amete me ka bueno. Ambeta fali na wului bagante chet kelen minta makambunya isaka ujim chet kelen minit dambeta la malem bekaf sani chet kelen mi isaka ujim anda lame ubani ninga ko yuko nambola comment s'appelle nambola sedaola ya fanya bala ko était mali nationalité tapuni eve mali nationalité bla abena kuma mi fa la med na ma forme ko ni ba ni rada madente madala to le kala bakante ni témoin de ya ikela ba malheur de ani babam bon la ni rakili ti la témoin de ikela bagan deni avant de parler faut réfléchir sinon tu dis avec un job amana dago ko la be parakabo kola ambora sedaola mo be kadine da la med nambeta mbeseo amata ni le onko uli mali bola sedaola oui j'ai une nationalité malienne ne un problème Raufo. Mais dans les lui, oh non, dans les non, Macali, la forêt, un ordre d'ailleurs, faut une heure, non, ou les mises là. C'est lui, mais va lui laisser les points, parce que le nid cano est trop. D'accord, passé. Mi vol. Jusqu'à preuve du contraire, je m'équipe au défi. Je répète, je m'équipe au défi. En fait, je m'équipe au défi. Il y a mieux communiquer de ces trois pays, mais la teneur de se communiquer, c'est des phrases. Ça, je parle bien les phrases. Au français, communiquer. Wow. Vous retenez aussi là du communiquer, était bon de communiquer. Non, laisse-moi finir maintenant. Je vous j'apporte là. Mais il y a un il a le gueule. Là, sur une pas l'oublier. Vous savez qu'un message, si c'est pas voilà, vous savez qu'il y a un faut checker. Dès que la musée de ma. Et c'est d'un passeport. Ah, ça, nous, c'est le ma, à fouille d'être sur un aïeulamat en latal. Voilà. Vous ne savez pas. Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest. Vous voyez, le malien, bébou, amélioré, mais bébé voyage in Inde. De me dire bien fort, non. Mais ne va me quand vous baissez là. Oh, mais maintenant, faut la vendre. Et bien, planning que la fait de ma femme, et va pas sur tes cabotiens. Et bien, planning que la fait. Et tu as aussi le fleur, et bien, bled on de mon femme, et bâtard sur tes cabotiens. Pour quand la fara les cabotiens, parce que moi, le yata, l'État qui, comme, voilà, c'est là, voilà, et venez signer passeport, il y a Radamadine, passeport, il y a mouillé papier, jalan. Qu'au soleil, voilà. Nema fa yon ko ni bagandende fani na ko kili beka yala kene matu na ni finitala ni fali bede kileni me fembe yala aula fet ni te feminda kono ala beka o molo shone tle parce que tambete aula ala beka o to jugu sabo denye sone tle peyana me tambetula tu o bakati sigi ki tadi ala la ou de siglen flap plateau de non kono ko paso est valable Dambetala, dambentandendo, ala me de abikalia, ala me.
Voilà, fila là. Ah, faudrait mais non, on double bon mondial. In, ah, ou dans le dim pour nous, voilà, fida, voilà. J'ai le mélange à ma nationalité des Maliens. D'après la web, d'après la Voltaire, là, mais je là. Là, j'ai me taper, me va vivre dans la parole. Alors, là, mais à la tête de procéder, voilà. Voilà, il me procéder là. Dieu fera valer la qu'on a les maquettes. À la mort que tu sauves des boissons. À la mort, à la qui grand sang. Nim wadaim nimbe eda kon alabin na shikata fe inate ketu le ka kom go fapo ndra ke dominité de e gaso ndra ke jite a no relier a face à pour go fapo faut etini à la kinitanate 4e vis que les âmes de 100 ans ou des fleurs yuli da comme gulo ibene blane plateau sans fini de bois tourner et quand la new fa de qui est la fa mais c'est du vous den nous manok maman de qu'on a tourné quoi finalement ça nous fait mal. Avec ça qui kataus quand on chamala ou vla pochi ant c'est à bosser dormir c'est dormir à des c'est dormir des c'est dormir mais khaz bien la bro khalaki normal in chamala mbuna c'est des yellow la nit fm da pour la bille baraka de be madina normal mali bunya de la à la bro dama pour ça normal in chamala mbuna à la bro benash d'être mec abou comme que la pagande c'est pas la peine qu'attente à elle amena ni tse fana la mene jugo so yin ayi ni fana la men dado ni jo donc yamana mala konona on yayi yamana où c'est ka il veut que you couper la chandi oui couper la chon vous bloquez sida oui donc nan bo kono alors en cas yamana bi yamana yi ko di ta fait yamana pas flay ko di to chiffre en pro le meni yamana alors atisi katanu yamana ok parce que vous avez que fin dans le beau ko fala la kana oui yamana kono bu ko yamana c'est en cas yamana kono va falloir que a capacité ça l'eau fait donc n'ambora c'est d'eau un peu color par exemple bon ma fait ça en moi en te bon ma fait bien bon ma fait bon fait un avis roulé vous le roula n'a beaucoup fait des canards en fin avec un pro les fait pourtant fait en fla ka ko il y en a fait la nuit pour le beau béfi ta simba en routier bon ma fait en ouais au titre doublé vous quoi de play oui oui qui est doi oui boule ma fait oui wan ko ou alors de mon pola baluko ambe min tout a fait un homme va me roigner mina mon a fait acheter de l'enfer oui mais présent et chez bassier tu vois le marabo de aïla ka fo mina c'est une kisho kam ku sidao sigida pour mi kama ku sidao te ka o ko walia ko de lambali aller Niger ni Burkina mais ko voilà sidao là donc et le boulot sidao si qu'on fala pour vite mais bon moi je pense qu'il a numéro d'or parce que la peine vraiment saisi au local sidao be si watimna oui on est petit kilé sidao sikira et des gyms mécolons oui décaché au dé ah la CEDEAO a été créée le 28 mai 1975 mais avant la date du 28 mai 1975 oui le 28 mai 1975 mais avant ça CEDEAO le nom Florida c'était l'habitude de la banque et 1975 qu'il est là mais sur pour d'être fort plus voir par le président Moussa Traoré fait Moussa Traoré de l'information avant commis et finit la quoi il y a de ma fait les dire sida ukol mudo ina forma i rambe medan ne rasaka avocate ou le thème des faibles chemba de la procédure sur la cam ninka ko o yo slable ko non ko de tata de faire la de tout de coup abe quand de tout ko ko dit ma no burkina ko bul ma fait mon bambulo ko bebet na ko di sort des faits ou ka ko joka balaji doit after la carte beton da tout ma fosse sambulo ko samfu en dambe ka bonne fembe m'oublier la canado male ko la fokata tiadu ko lo meleke on s'en fout m'oublier kana pot yamana ko kan kado male ko la fokata tiadu ko lo meleke ambe sra min kan de badon ade tere la se ama komi au hakili kena au kila bana barato ya kala chonye c'est normal au beta au sigi ko ko la de se ama jamala jume de jotola li ko la masamate et quand le corps dit Jamala Mounma, au lieu Jamala ou Chotola, Mouram vient Sarah te côté zévé comme on de faire moitié ça pour comment ou elle m'a moblé capo, moblé avec canard de Fokata Djadou pour le mileke, un des svan minko de là-bas, un des svan minko de Chine, Nera Saka avocat bode. Aka Chebek Kasola Maseka Labo, Katis le plateau sans fait, un bola Sedao qu'on a de color dans la serment, un bas de color dans la serment, mais cela une coffre color une coffre, RDB.
Kololem ko fe heredité. C'est donc assez, quoi qu'a fait le condamné, ou t'as qu'à faire la cité, pas me tout, on a un TikTok, on est bien tout pas pour le chini. Ya fon voilà, corrodi, ça veut dire, allez, du colorem, malé, la capacité qu'il faut s'embouler là. S'embouler qu'on est corrodi, t'es fou, fouetté. Aya fon malé, capacité qu'il faut s'embouler, elle est là. Corrodi, mais ma ka boire à qui les marco. Corrodi, de, que de la ben à 16 jours, d'année, y aura déjà aucun nimpeto. En peralon da pekama, c'est l'emba pekama. Ça y a donc baloté. Et c'est l'année baissé, ma state bessa. Amprele na beka andam beka buni sesu andam beka buni wari andam beka buni korontier andam beka buni mobilier ambe bunat amde bunat chabia ba beteni tie chabula no tanti ka pola korna la fa de bet la signe bet ka plateau là ana boya na tani nani ay ne fana la mon même on mes femmes mon il est comme fibio il est là vous pouvez les popo oui ko via gelera bide ko we le tu ba fo tu ma bilan ko pita ta gele voi ko me polito la po fo ko me la muti me talia ma fo ko mo va premi hakina tio mais pourquoi mi get dans l'état non pour le quoi mieux à la apte de pas nous ta ton te hakina de nous ta qui n'est jamais la pochette nous ta qui est taninete nous ta qui ne mou pas les tenyate les dem sene mou pas les kai ba chancha de ba d'occasion là nous tu dois faire frère dans la jamana bouger au cap que me flanc quand on son en fait jamana au théâtre à que me dit fouille ah mais la mou de forme ya bâti et moi au beb l'aventure na faut que de me barater et de na tourner fouiller balabano na voilà tout nous qui va à ça le moi pas illégal et tout de bon parti là c'est donc tu vas casser le moi là ton tas de coupe parti les donc tu as rassé ouate ah moi là ton tas de coupe parti les derniers rassé ni kubet mrala salato chamale tu me bon fili kim gushi fan befa bi aflenem wota kom wota ni kada kom ni maka etchinya blaka la jugu sawe batile la debe kata samala do bika dende bala bana pio ala ko tinya do e ko bebe la ban tinya dema comme le boulot ma fenge obe saka sola nen mi fana fo anda sujuye ay nuntu apona kana datidia kana jugement de foyer non punye jamana chilaote au dab do bambe bouleur alors qu'on a daté de co-jugement, alors qu'on a fait qu'on a sujet, c'est né, c'est qui a qu'on a tant perdre ça pendant qu'on a barré au tien, et nous t'apprend, faut qu'on t'a savoir être relativement c'est bah où il fait un peu. Frère, si tu mets là face à Malikanya, oui, Hakil Naï, quand tu mets là face à Malikanya, présent, coup tu mets néné, asmesra du coup, bella télentani, ou des fois, il met d'un ou les kakangartaï. Babena, je connais encore Hakil Naï des côtes de coach Weni, de Hakil Naï. Nous avons mis les démocratie. Jamalaka entre le web la fin besaf. Il y avait Marie Le Pen nous ni makona. Jamalaka entre manana. Ibe ala kalka foko kobe n'auront donné quoi. Ibe ala kalka foko kobe fani pas de lapin. Mais en défait nous Jamalaka entre netola. Ya famille la monso colon de dem mou sola au dozela au libre de boka Jamana la bouche. À ce mitla la te marche tourner. Ni ya kambi bla fatala. Ya fam na wala ça va kaso ba ni ala feka ni ala kra feka ni anda josu fe wo yo wala sbatio soya baya yo ay no beta ko no ka ça va kaso la autant da c'est le soin pana tu frère fera du oui akana ni tana de no blague na el vum pla fem de yela la ni te fem da pom ay ça a pour moi na vum fa yela de quoi billah ibn ke président ya fam na wala bel den vum per fera te cappuccino comme nous ma la bado male kono parce que dans la de il va que tous les embêtes nous befati. Et on va faire des photos au delà. Une compte date fola. Et on prenne la paix comme si le menape. Ko hakil nati. Hakil nati ni. Na kuni e comme il d'embêta aussi là. Na kuni e ne wal ma kay ka duchi tu teni si ko hakil na. Nous d'un rata mana uchi quand dans de voilà. Et venez tu ko hakil na. Ko faut être 2 secondes. Ni fois tu te 2 secondes beta kasola. Ou là c'est ka 2 secondes voilà ya. Ko de bela quelle position de voilà sur la place sur. Oui hakil na. Ala ka hinela ke dala sumala. Ame boy ame na soya droit kala. Allez tay jaune. Wallahi ni ema sigela mai beta kasola soya droit ke tay jaune. Parce que comme beka chan wati de ni ma sigela mai beta fale kola teka ni d'une la fale kola teka ibla tola tay jaune. Ala me. Oh là là, B. Vous voulez faire la ramida l'idée que pas quoi? Oui, il est pidé. Elle est qui délavée. Attends, t'es niant, c'est pour pas.
Una ba boire ta lila te dimu. Ate malien de do. Ana flo les fleurs. Mais dans la roule là da ya dam melen. Wa mo lo to etena atna dami. Atna don. Après ya fois là. Après ya fois là. Et vous les tiento. Au boulot ku kiri kulonga fende ya. Kiri te kate jogela na kate mide. Walma kiri te iya fame bala mulu bale ya koyo quoi. Kiri bala o de kasuma. Liberté te dama be ate dama sini. Parce que dama dum puntigito. Soya bayala. Ko liberté kam la dama malien tout. Malien doit habiter si la temala la couche. Malien doit habiter si comme le balia takane si dans la contournement. Abe si kasolai. Ala juka fili mafio ala ba ber ala kia. Ni ya fa yo kona ma sabali ala ba ber ma kosaya. E fona ki si ni ta barabadeni. Ko la peika ten nam peika. Fatem late. Kana liberté d'inuma kana do d'inuma kana jugement elle est daté fort. Ajuto kasolai. Utumbe kaninde ni na urulai. Utumeka ninde ni na luso. Akela jugement tout mat. Bravo quoi fola ça va kati kati ski katamana la coucher. Oh mais nana be la ou anda le liberté. Ya ni liberté ko ka bo ala tout comme milu pour comment ça va li. Vous mais nana ko fait de liberté té. Ne mi me c'est la mika. Et la ka kuma koko kwa be na e maxi de damne. Là dans la maxi damne. Aye shikenama. Machine imma potawlo e va mwasi ti sen infanga la bi. Ni mfanga ka jama ka chana ba jamai na o bora na bora ba be fa ay boke na o bora na am bora be te na be na ye wule blaka mboma be wule blanga mboma dama ba ko to ni barka ba wala tunia de tigaren ba wala o minana chini ala ya o minala shweni na boye jamana na fole ve shekati o maya o tate maluko dana donc ko digin dans la ko la liberté to beta bla afjina de kon liberté tele o beta bla afjina de kon femi ba ko abiku o lo tunan lete tugunit musala khate wa kilito feni ikam bida bika blasini ikam bida di liberté kadima kilito fede o beta de mulo ani mo muntu me jam fala jamana ko ka polo beni le kelenkele au descend ça va tant ça au temps de ta bersan ça va de nous prends en depuis les eaux elle beshi elle bet lui tarna ma ko kamba mna kaduka sur la papa rate voilà tarna ma ko kamba mna kaduka sur la papa rate voilà fama mana sufan nat le gande fait jamana ibe bona asimido mina don bu befara asmi tren koju adekina koju slamne do koju jamala dos rata illa hani ne ban mai mulo balata kanisi jamana mambi bomba de kapo balama ki shikena dentige kapo para iben mun dinama pillain mun te balo akofe ben silen po ya famala nda so fona ka bloka domino kono ko daw dentige bana jugo fala jugo nambe tambese e petini da balabadin comme tay jaune continue zuzu nya babela sola mi to yem mimke oda globe ite ne pampa fanama no yi mine ita de tuwanyu kola ketai ka fiu abolo ko boale beya kati joni e chama ele ba ko tuna kati joni gabu ni mo amni ele ko mo l'accès à marseille ke mo amni ele nya to kola la ni ko mo ila baika olobe dumne oluwa billahi na la chanchanya jama mi ne kele da jabata chalo betai e soya bayala o ani kam open sem ba alzeli bob c'est pas la peine quoi raqueton de comment comme bella de fou n'embêtant baisser voilà merci